Fati bon aso. Nte bon Mariam. Fati bon. Nte bon. Fati ngiga bon. Ni be min ke bo ke nte bon. Blanye. Oh, blaka bi bolo. Eh. Bon aso. Bon. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Ne bɛ nin wari in bɔ n sisan karisa la. Wari foyi dun tɛ ne yɛrɛ bolo. Ala kana na ne malo ni ko in na koyi. M'a bɔ min. Ala, ne bɛna nin wari in bɔ min sisan. Wallahi ne yɛrɛ Fati ne t'a dɔn ne bɛ nin kɛ cogo cogo quoi. N b'a dɔn Aisha ka baara de bɛna tiɲɛ nin kama. A cɛ ka tiɲɛ. O foyi tɛ se ne ma. Mariam. A kɛ ko yɛrɛ de sɔn ne min kɛ wari la n tɛ foyi kɛ wari la walayi. Umar ka wari de don min k'a la. Ni Aisha ma gɛn sisan walima ni Aisha gɛnna e bɛ taa nin wari bila cogo di? O ma ne mara ne tɛ yan. E filila ne ma. Ne kɛɲɛ ko bɛ yan. Kabako Mariam. Ne yɛrɛ bɛ ka siri ɲɛ. Ne kɛɲɛ ko tɛ da. Ne yɛrɛ bɛ ka siri ɲɛ. Pai. Mariam taara chèque min ta Umaru ka biro la. Ni hakili la a mana bila dɛ. Et puis a ko k'a tɛna se wari in ma. K'a mago foyi tɛ wari in na. Alhamdulillah. Ça va? Ya kala kile blada. Doni. Bashi lawa. Alhamdulillah. Awa. Ye wele. Kamu boleh ni bola lebih. Chabe ka tuma. Asa war be sa mo bi fale sa. Ah. Cha ye wele ko jumane la. Ye mu nyaka min tudu. Absa je fode. Kambe bi nyafo ma ci. Ah, secrétaire. Aha. Aisha. Avec ma fille mo relation de banchang bu frère ça va. Oui. Ay profiter en faiblesse de faire bureau là. C'est-à-dire que ta procuration d'ordre là mi ma tout, c'est-à-dire que c'est une entreprise CDA quoi. Toko di. Utma papier ndire ma dum na ma akalanga la. Non. Il s'en le bara avec aller ben fin bedo pratiquement bara ko sira tkala. Donc ne ko nan papier drone assigné parce que a wat la ani fait marocain nga projet d'op mino. On le bara la non fait. Donc nan papier drone assigné kadama. Je sais pas. Ne ko ni assigné ma la je quoi parce que papier bon la quoi. A on papier ngam pour moi le papier do. Donc on est assigné droit et puis me ka signer comme dit ta kala. Moi non, on a assigné droit kadama. Tu vois. Donc, elle a eu un problème dernièrement là, avec mes femmes là. Donc, on a d'autres détails là. C'est-à-dire, à bord problème qu'on doit avoir pour se venger de moi. C'est-à-dire, on a un papier de quoi. Même si on a un bureau là. Donc, à la fin de nous, on a préparé. Donc, ça n'est qu'un tribunal saisi. Ok, très bien. Les papiers là du tribunal là. Ok. Voilà. Mais, il faut qu'on faut qu'on avoue. Avec niveau du mana. Bon, maintenant, avec le procureur Sissoko. Ok. Voilà, c'est Sissoko. Sissoko. Oh, à quoi peut parler Sissoko? Ok, d'accord. Hein? Ok. Tu n'as pas là. Ok, je vois. Voilà, maintenant, mais coordonnateur, nous m'avons bâti ma téléphone. Problème fait là. Mais il y a liquidation de a bɛɛ b'a la ka fɛn na sisan e y'a bɛɛ signé ka a bɛɛ a papier a t'a bolo bon a tun ye copie di yan mais n dimina a don ɲɔgɔn fara mais papier ninnu fɛn b'a bolo quoi a ye na ni papier in ye fɛn de ye quoi i b'a fɔ ko ani jeu dɔ bɛnna la depuis quand justement olu dɔ de don ne y'a signé quoi. Ouf, ça va être un peu compliqué mais solution bɛ sɔrɔ mais dorénavant la confiance ne suit pas le contrôle na cɛ papier mana d'i ma cogo o cogo a kala n terikɛ mɔgɔw fana ye na bila mais ça prend du temps. Ça dépend. Si c'est avec ces hommes là, comment on est, mais renseignements. Voilà, il faut tout faire pour que ça gagne parce que bon marché d'au non ni ni wati internet on a beaucoup kalama donc avec chaîne body. Donc on n'a même pas accès au bureau. Quand tu sais au bureau non. Tu sais à quoi tu fais ne kulo yɛrɛ de quoi. À niveau 0 à te faut donc niveau 0 ani cadre pour que kama osa. Ni tu as Aisha to entreprise là mais pas 3 mois. Ou abada.
Non, procédure dɔ bɛ yen nɔ an bɛ se ka taa n'o ye nin bɛ kɛ i ka problème b'a la mais an bɛ se ka kɛ abus de confiance ye. Mais c'est ça. Parce que ni abus de confiance yɛrɛ de don walayi parce que ne dalen don a la quoi fɛn bɛɛ ne ka fɛn bɛɛ ale de. Ok, laisse-moi voir Sissoko. N b'a lajɛ dossier bɛ cogo min na mais i y'a fɔ cogo min na référence bɛ ci ma an b'a lajɛ. Mais solution b'a la. Solution bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la solution bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la mais i ye erreur kɛ dɛ. O kuma n terikɛ an bila o kuma ye kɔfɛ. Cɛ i ka bandenya de b'a la walayi. Cɛ in an bila o kɔfɛ. E b'a dɔn ko ne tun b'a fɛ ka Ayisa kɛ troisième ye ne b'o fɛ yan. Mais ni problème ninnu de nana don a la n ka cɛ ka ko yɛrɛ bɛɛ nege bɔ n na quoi. Mais e b'a dɔn i bɛ ka n ka mɔgɔ min kɛ troisième ye i b'o bɔ entreprise kɔnɔ i bɛna ni mɔgɔ neutre wɛrɛ ye. Tu as vu ce que la femme est capable de faire? Diɲɛnatigɛ ye leçon de quoi. Fɛn o fɛn an bɛ fɛn o fɛn kɛ don o don leçon de quoi. De toute façon wariko tɛ problème ye quoi. Wariko tɛ problème ye? Non. N terikɛ. Wariko tɛ problème ye. N'i ye nin gérer i bɛna n dɔn nin senfɛ. N'est-ce pas? Ouais. Cɛ sinon i ye mana promesse la dɛ. Jalo. Cɛ mobili falen sa cɛ nin bɛ n'i bolo et puis i ka deuxième ka ko a ko bɛ sen na. Ni Ala sɔnna. E ni ne bɛɛ ye kelen o. N ka cɛ fɛn wɛrɛ t'an bolo de tɛ o a to n ka boli. A b'a kɛ ten. Merci bon Jalo k'an bɛn han. I bɛ wele. Merci beaucoup wa n b'i wele. K'an bɛn. Inchallah n bɛ fɛn ninnu ci ma. Problème t'a la. Ouais ouais. Merci. Awa. Madame Sumsuni. Mariam. Mummy. Ite in cɛ ka sagi jansan ka taa bila nɔ la. Ha? E tɛ malo dɛ n'i ye walifɛn suɲɛ n'a ma ɲɛ ko taara k'i bolo dan sa i tɛ fɛn na segin. Hali t'i malo ye musokɔrɔbatɔ. I bɛ sagi in di wa i t'a di de. Problème t'a la. N'i t'a di a bɛ bɔ i ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ taa convocation tigɛ ka d'i ma n'o kɛra i b'a di. Est-ce que yɔrɔ fɛ dɛ ne bilonkɛ ni polisiw de bɛ na o. Ayi e tɛ polisiw jɔlen na da la. Est-ce que i ka kɛnɛ Fati? E se ka ɲinɛ ne kɔ wa? N tɛ ɲinɛ i kɔ k'an cɛ ka sagi t'i bolo n tɛ ɲinɛ i kɔ n'i y'o bila tuma min na n bɛ ɲinɛ i kɔ hali i tɛ maloya i musokɔrɔba foyi tɛ e la ka mɔgɔw ka vie détruire kɔ ha. Madame ne de don koyi. Fati. Ne de don ne bɛ ka kuma e de fɛ. I jɔ n ka kuma fɔ. I tilala i ta la yɔrɔ. N tɛ dɔgɔya dɛ. I bɛ dɔgɔya. Tɛ se ka bɔ i ka so kɔnɔ k'i bɛ ne dɔgɔya ne ka so i tulo b'a la. Hali sini n'i ye dɔgɔyali ko kɛ i bɛ dɔgɔya. Est-ce que i tulo bɛ kuma la? N tɛ dɔgɔya dɛ. E ye dɔgɔyali mɔgɔ yɛrɛ de. Est-ce que i bɛ miiri yɛrɛ Fati? E de tɛ miiri. Est-ce que i bɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ? Ne ma dɔn ne bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la fɔlɔ. Ne ka wusa ni e kɔni fɛnɛ. Ne tɛ dɔgɔya yɔrɔ min ka fi n tɛ dɔgɔya. Ne teriya tɛ ne tun bɛ ko dɔ k'e la sisan sa i dun ka sabali. E bɛ se ka mun kɛ ne la? Sabali. E bɛ se ka mun de kɛ ne la? Bɔ. N tɛ bɔ. Fo n'i tagara an ka parce que kuma i fɛ la numu yɛrɛ bɛ na bɔ. N tɛ bɔ. Fati bɔ n ka so. N tɛ bɔ Mariam. Fati bɔ. N ko n tɛ bɔ. Fati n k'i ka bɔ. Ne bɛ min kɛ i b'o kɛ n tɛ bɔ. Bila ɲɛ. N bila ka b'i bolo. Bɔ n ka so. Bɔ. Ne ma ni Fati kunkolo yɛrɛ ka ɲi nɔ. I ne mun ɲininka so tile kan tere in na. Fati. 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 Bonjour. Ça dit que pour trop. Allez, fais-le. Papa. Anchi. Anchi.
Basi t'i la kɔnɔ. Baasi foyi tɛ n na. Ne tun taara butigi de la. Butigi. D'accord. N taara sanni na. E na kuma mɛnna. An kana san. Ka dumuni di ma. I ka wari filɛ. Ne tɛ fɛ. I bɛ yafa n ma dɛ a ko kɛcogo la. Ayi bɔn. Ne yɛrɛ tun tɛ fɛ k'a minɛ mɛ komi i y'a sara ka ban. Fati e tɛ fɛ ka minɛ. I bɛ ka miiri ka nin kuma in fɔ. Han? Ayi ne tun tɛ fɛ k'a minɛ sɛbɛra. Awɔ i bɛ ka miiri k'a kuma fɔ. E ye kuma min fɔ ne ma e hakili b'a la. Han? E ye kuma kalantan minnu kuma minnu c'est-à-dire adamaden yɛrɛ tɛ kuma min fɔ c'est-à-dire a mɔgɔninfinɲɔgɔn ma e hakili b'o la. N y'a faamuya sisan nin ko ni kungo y'i sɔrɔ i kelen kungo don. N y'o de faamuya sisan déjà ni kungo ye n sɔrɔ n kelen kungo don. Problème min bɛ ne dala ma dugu la n'i y'a ye ne bɛ taa i ka wari kɔni ta k'a sɔrɔ n m'a f'i ye problème de bɛ n dala. Et puis n b'a dɔn fana n'i y'a f'i ye i b'a fɔ wa i k'a tɛ sɔrɔ o kama n y'a ta nin cogo la i kɔni b'a dɔgɔnin ne ye depuis ne ye furu san joli ma deli k'i ka wari ta mais n'i y'a ye a kɛra situation dɔ kama a kɛra o sɔrɔ de k'o di ko e tun t'a fɛ ko ne k'o di a ye ne b'o d'i ma hali n'i yɛrɛ fa ne b'a d'i ma an bɛ kuma kelen f'i ye fo ka diɲɛ wuli fo ka dugukolo meleke fo ka taa kɛ don min na k'e sara walima ne sara e ka dɛrɛmɛ kelen ne mago tɛ s'a ma a tɛ don ne ka fɛn foyi da fɛ tuguni mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen o e kuma minnu fɔ a bɛɛ ma miiri i ye kuma sugu fɔ kuma sugu bɛɛ ne yɛrɛ nimisara diɲɛ kɔnɔ c'est-à-dire kun min na n ye n bolo don i ka wari la a bɛɛ nana se mɛ n bɛ yafa ɲini fɛ a ɲɔgɔn fila tɛ kɛ tuguni dugukolo bɛ meleke e ka wari ne tɛ maga la tuguni o banna bɛɛ bɔ i y'a faamu i ka wari fili bila dafalen dɔ yɛrɛ b'a kan i bɛ se k'o fɛn o y'a bonisi ye parce que n'i ye juru ta hali banque la n'i b'a sara i bɛ dɔ d'a kan i b'a sara bonisi fɛnw o ka ca quoi donc n y'a ta n ye dɔ fara kan k'a d'i ma i y'a faamu a b'a kɛ ten. aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya